Nous avons compris qu'ensemble nous sommes plus forts. Nous avons compris que quand nous sommes ensemble, il est là, il est présent et il agit. Nous avons compris qu'il cherche des vrais adorateurs. Nous avons compris que sans lui, nous sommes perdus. Nous nous sommes mis ensemble. Nous désirons sa présence. Nous effaçons nos différends. Nous répondons à son appel et nous nous soumettons à lui. Nous avons soif de lui. Il est l'Éternel des armées et nous sommes son armée. Une armée qui s'élève pour sa volonté. Une armée qui s'élève pour le servir. Parce qu'il est le Père et nous, ses enfants, nous sommes une famille, la famille des chantres du Mali. Pour une génération qui adore en esprit et en vérité. Rejoignez-nous. Walisa ka Mali ka san 60 yɛlɛma hɔrɔnya seli kɛ tanunikɛlaw ka jɛkuluba min be n'a be fɔ a ma ko famille des chantres olu b'aw wele concert belebeleba la o min bena ɲɛsin tanuli batoli ani welewele dali ka ɲɛsin an ka jamana ma o concert bena kɛ septembre kalo tile 22 Palais de la Culture la tilegan fɛ nɛgɛ kaɲɛ 4 ɲinan concert jɔsen bɔra Esayi kitabu sura 60 a verset 1 na o min b'a fɔ ko Mali i ka wuli ka yelen bɔ kamasɔrɔ i ka kɛnɛ yera matigi nɔrɔ bɔra ka da i kan ka da diɲɛ kɛnɛya kow cogoya kan fɛrɛ minnu b'a to n'an bɛ se ka coronavirus kɛlɛ an bɛna olu bila sen kan balimaw an kana fɔ ni wagati kɔ dɛ ɲɔgɔn fɛ an ka na ni an ka jamana ye an ka Ala ɲɛkɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ yɛrɛ o bɛ sɔrɔ an ka Ala la. Pour célébrer les 60 ans d'indépendance du Mali, la famille des chantres vous invite à un concert spécial de louanges, d'adoration et de proclamations en faveur de la nation malienne. Cette grande célébration aura lieu le mardi 22 septembre au Palais de la Culture à 16 h. Le thème de cette 3e édition, inspiré d'Ésaïe 60, le verset 1, proclame cette parole. Mali, lève-toi, sois éclairé car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Compte tenu du contexte sanitaire particulier, nous nous appliquerons à respecter les mesures barrières contre la maladie à coronavirus. Ne manquez pas ces rendez-vous. Ensemble, amenons au pied du Seigneur notre cher pays, la vraie indépendance et la dépendance à Dieu.